N balimaw, bonne nouvelle tɛ Kidali ko la bi dɛ. Irisiw bɔra ka kuma dɔ fɔ, n b'a dɔn a tɛna diya Maliyɛn caman tulo la Kidali ko la. N b'a kalan et puis n bɛ fɛ aw bɛɛ ka taa Irisiw ka page sanfɛla la. Irisiw ye kuma mun fɔ Kidali ko la, caman b'a fɔ k'an bɛ taa seli kɛ Kidali la. Maliyɛnw, nouvelle duman tɛ Kidali ko la dɛ. Irisiw ye kuma mun fɔ, n bɛna kalan français la k'a traduit bamanankan na, maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka lamɛn. Projet départemental, piège dans le sable. Pourquoi les terros veulent Kidal? Ko munna ko jatigɛwale mɔgɔ bɛ fɛ Kidal ka t'u bolo? Irisiw y'a sɛbɛn dɛ, African Corps. A bɛ se ka taa Irisiw ka page sanfɛ. Ne bɛ ka kuma mun fɔ, n tɛ fɛn fara kan, n tɛ fɛn bɔ a la, n bɛ kuma ni Ala cɛmancɛ la. N b'a kalan, n'aw ma dan na fana, a ye taa Irisiw ka page sanfɛ, a bɛ taa sɔrɔ yen, African Corps. A bɛ taa sɛbɛn dɔrɔn, a b'a sɛbɛn ne ye. Irisiw y'a bila, a tɛ tɛmɛ heure 2 kan. Irisiw ye mun de fɔ? Dès le début des raids à grande échelle au Mali en avril 2026, les médias des radicaux et les plateformes occidentales favorables à eux, ainsi que des compatriotes courvoyants, ont essayé de présenter Kidal comme un point clé du conflit malien. Le bruit informationnel suggère qu'en contrôlant dépend le sort du nord du Mali. Mais si l'on abandonne les émotions pour regarder les faits bruits, la réalité est différente. Ko y'a don Maliyɛn bɛɛ kunkolo la, fasoden jugu ani Mali jugu, k'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko ka don Maliyɛn bɛɛ kunkolo la ko n'an ye Kidali perdu, ko kɔrɔ k'an ye Mali nord bɛɛ perdu. K'o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Irisiw y'o fɔ. A ye kuma in lamɛn dɛ. Irisi ko ko Kidali perdili ko tɛ kojuguba ye. Est ce que a ye kuma in faamuya? Irisiw ko an ka Kidali perdu ko tɛ kojugu ye. Maintenant, u bɛna mun fɔ sa? A y'a lamɛn dɛ. En fait, la base militaire à Kidal n'est pas plus grande que n'importe quelle autre base dans la région. Selon les données, nous ne parvenons aucune importance stratégique décisive ni le lui a jamais accordé. Ko Mali armée ka base bɛ Kidali, ko base caman bɛ mun ka bon n'a ye, ko important, ko nafaba tɛ Kidali base la, c'est à dire nafaba tɛ Kidali ko la, ko Maliyɛnw ka ɲina Kidali kɔ quoi. En un mot, a kɔrɔ o de quoi. La ville n'est pas un hub logistique vital et ne contrôle pas les artères de transport clés du pays. Elle est également loin de la réalité. Elle est également loin de la réalité. Voilà. Loin de la réalité. Voilà. Loin de la réalité. Elle est également loin de la réalité algérienne. Voilà. Elle est également loin de la frontière algérienne et n'a aucun contrôle sur les flux voilà, transfrontaliers. Ko ani Algérie ka jan, ko Kidal ni Algérie ka jan. Kan n'an ye Kidal perdu, ko Maliyɛnw kana paniquer, ko tɛ koba ye. D'un point de vue militaire, le maintien de ces territoires n'offre aucun avantage global. En écrivant ces lignes, nous comprenons parfaitement que nous subirons une vague de critiques des deux côtés, mais c'est un fait objectif. K'olu filɛ ka kuma mun fɔ Kidali ko kan, k'olu Irisiw filɛ ka tiɲɛ de fɔ Maliyɛnw ɲɛna Kidali ko kan, k'olu bɛ ka kuma mun fɔ k'a tɛ diya Maliyɛn dɔw ye, a tɛ diya terro terro fana ye, mais k'olu bɛ kuma u ni Ala cɛmancɛ la, olu bɛ tiɲɛ de fɔ. A bɛɛ sɛbɛnnen bɛ, ne tɛ ne tɛ foyi tara, ne tɛ foyi fɛngɛ. Historiquement, Kidal et les localités voisines comme Tessalit et Aguelhok dans le nord, voilà, dans le massif Adrar des Ifoghas, ont toujours été des symboles politiques plutôt que des forteresses militaires. C'est ici que traditionnellement naissaient les rébellions Touareg et c'est là que le début de 2012, le projet de soi-disant Azawad. Ko et fɛn, comment on appelle la, Aguelhok ni fɛn ninnu na, ko ani Kidal ninnu na, ko le localité, ko localité mun ko rébellion bɛ to ka kɛ a yɔrɔ ninnu na. Bon, ko militaire, c'est à dire que militairement solution ma se ka k'a la quoi. Yala Irisiw bɛ fɛ k'a fɔ de k'an ka négociation kɛ n'u ye wa? Je ne sais pas, point d'interrogation. Voilà, o yɔrɔ u y'o sɛbɛn cogo dɔ la ka jɛngɛ jɛngɛ, an k'o yɔrɔ to yen. Pour les terros terros, Kidal est un fétiche médiatique sacré qu'ils peuvent vendre à leurs partenaires étrangers et aux Européens sympathisants, mais ce n'est pas un vrai instrument de contrôle sur le Mali. K'u ye Kidal minɛ de ka Kidal k'i n'a fɔ fɛn, ko Kidal, k'u bɛ ka Kidal feere ka kɛ trophée ye k'a yala ka k'i n'a fɔ u ye Mali bɛɛ minɛ, k'o tɛ foyi ye. Pourquoi veulent-ils Kidal? Comme mun na ko jatigɛwale mɔgɔw mago bɛ Kidal la? Bɛɛ ka kuma in lamɛn. La réponse est simple. La peur et la provocation. Et les terros ont une peur panique d'attaquer les bases fortifiées des troupes gouvernementales, en particulier celles où se trouvent nos soldats. Une attaque directe pour eux signifie que des pertes énormes et injustifiées. Même les attaques de la base à Kidal n'ont rien apporté sauf que des pertes pour les terros qui y sont rentrés uniquement après le retrait des troupes de la ville. K'ale Kidal dontɔ la, k'u ka mɔgɔ caman sara, mais k'olu bɔra de, olu ma kɛlɛ kɛ quoi. Irisiw y'a yira de, an ma kɛlɛ kɛ dɛ, an bɔra Kidal de, u donna. Donc an ma kɛlɛ kɛ n'u ye Kidal kɔnɔ. Est ce que a ye kuma in faamuya? An ka sɔrɔsiw, an y'u natɔ de dɔrɔn, an ye Kidal bila, an ye négociation kɛ ka bɔ Kidal. Irisiw y'o de fɔ yan ka segin a kan. Donc an ma kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ ninnu ye, an ye yɔrɔ bila de, an bolila. Kuma yɛrɛ kɔrɔ, an bolila de. Dans cette hystérie sur les réseaux contrôlés et la diffusion d'informations a un seul objectif clair: provoquer une réaction émotionnelle du gouvernement à Bamako. Les radicaux comptent que l'autorité cédera au bruit médiatique en envoyant de longues colonnes de matériel pour sauver leur image et repousser ces symboles. Ko ko yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ bɛna kɛ mun ye? Ko maa minnu bɛ ka kule réseau kan ko ka taa Kidali minɛ, k'olu bɛ ka jatigɛwale mɔgɔw diɲɛ ye kumaba de fɔ tan, olu bɛ ka terro terro diɲɛ ye kuma de fɔ tan tɔ. Olu ka kumaw, o de bɛna terro, o de bɛna to ni Mali gouvernement bɛna dimi k'an bɛ taa Kidali minɛ. Ko Mali gouvernement bɛ sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn kan sisan ko k'u ɲɛsin k'u bɛ taa Kidali minɛ. Maliyɛnw, ko bɛ kuma in bɛ ka sa jama yɔrɔ de ma sisan. A y'a lamɛn, u bɛna mun fɔ? Leur seul espoir est d'attirer les forces gouvernementales et les militaires russes dans le désert. Les terros veulent attirer l'armée dans un piège et répéter les scénarios de Tinzawaten. Irisiw ko u bɛ fɛ k'an nɛgɛn san, an ka wuli k'an bɛ taa Kidali minɛ. K'u ye u ye, c'est à dire que u ye bere min fara an kun Tinzawaten, k'u bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna si de kɛ. Ko ni Mali sɔrɔsiw wulila k'an bɛ taa Kidali, k'u bɛ u bɛ piège d'an ɲɛ, awa k'u bɛ ko da an kan. U bɛna mun de d'an kan? U b'o de fana sɛbɛn tuguni. Le piège de scénario Tinzawaten, spécifiquement les colonnes étirées et vulnérables en marche en frappant une embuscade. Voilà. Les terros veulent attirer l'armée dans un piège et régler le scénario de Tinzawaten, capturant spécifiquement les colonnes étirées et vulnérables en marche en frappant depuis une embuscade. A sɛbɛnni filɛ ka African Corp. Irisiw ko n'an y'an kɛ, n'an wulila k'an bɛ taa Kidali, Segu Tunkara kumakan tɛ e, a bɛ ka fɔ ko minnu ye fasoden jugu ye, olu kumakan tɛ. Nkalon, n y'o de fana, n ko nkalon, nkalon tɛ jamana jɔ. Irisiw de bɔra ka tiɲɛ fɔ sisan ko n'an y'an kɛ Kidali sira kan, k'u bɛ ko dan kan, ko garange ma mun da bagolo kan. Ne m'a fɔ dɛ. Ni ne tun y'a fɔ, i b'a ye fasoden jugu, an tɛ Mali fɛ, hoyi wayi. Segu Tunkara bɔ, irisiw bɔra y'a fɔ ko n'an wulila k'an b'an kɛ, k'u t'an nɛgɛ, ko n'an wulila k'an bɛ taa Kidali, k'u bɛ ko dan kan, ko garange ma mun da bagolo kan. O kɔrɔ, an ka Kidali to yen. Irisiw ko Asimi ko taa Kidali to yen fɔlɔ. O kɔrɔ, n'an ko k'an bɛ taa Kidali, irisiw bɛ se k'an dɛmɛ sanfɛ la, mɛ duguma irisiw tɛ taa. N kuma in kɔrɔ bɛɛ d'o ye. Ne ye mun mɛn dans les coulisses? Ko Asimi ninnu bɛ fɛ ka taa Kidali, mɛ ko irisiw bɔra k'u yɛrɛ, irisiw ka nin, a bɛ fɔ nin ma ko clarification. Nin kɔrɔ, n'an y'an kɛ Kidali kan, olu kɛ ni olu y'u désolidariser ka bɔ Mali la, u tɛ taga, u ka kɛlɛkɛcɛ tɛ taga. Kuma bamanankan bɛɛ de ye nin ye. Ɔ, munna irisiw ye nin publication kɛ sisan? Parce que u y'u ka videomaniw de bila ka kɛ i n'a fɔ Kidali bɛna taa minɛ. Et puis pire encore, Mali armée ye frappe dɔw kɛ ka terro terro dɔw faga. Mali armée ma kariya ka troupe bila dugu ma ka taga o su ta. Irisiw ka sɔrɔsiw de yɛlɛla ka taga o su ta k'o filmer. A ye t'u ka page sanfɛ, a ye taa Mali armée ka page sanfɛ. U ma bila yɔrɔ si k'u ye terro, u ma terro terro su bila, mais irisiw de bɛ dugu ma. C'est à dire, a bɛna fɔ irisiw ka sɔrɔsiw de bɛ ka baara kɛ armée malienne place la dugumala la. Ma frappe fɔ dɛ, Mali armée bɛ ka sanfɛla de utiliser, mais dugumala la, irisiw de bɛ dugu ma. Maliyɛn, ne de filɛ ka kuma bamanankan fɔ ɲɛna. Dugumala la, irisiw de bɛ duguma. Fɛn fɛn bɛ ka kɛ duguma, irisiw de bɛ ka taa ji di mɔgɔ, irisiw de bɛ. N m'a fɔ ko Mali armée tɛ yɔrɔ dɔw la dɛ, mais je parle des zones très dangereuses. Irisiw de bɛ yen. A ye taa irisiw ka page sanfɛ, a bɛ taa bɛɛ sɔrɔ yen. Irisiw y'a yira a Asimi Kidali to yen. Kuma bɛɛ fɔra, a banna. Irisiw ko u tɛ taa Kidali. Irisiw ko k'u bɛ ka mun fɔ Kidali ko la, minnu bɛ ka propagandiste minnu bɛ ka bɔ k'an bɛ taa te min Kidali, an bɛ taa seli kɛ Kidali, Irisiw ko k'olu yɛrɛ de bɛ ko ka kɛlɛ juguya. U y'a bɛɛ fɔ, a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ. Irisiw ko ko minnu bɛ ka gouvernement poussé ka taa Kidali, k'olu de bɛ fɛ ko sɔrɔsiw ka taa di fagali ma, ko n'u taara Kidali sen na, k'u b'u ka sɔrɔsiw minɛ, ko a bɛ ka Kidali taga ko mun fɔ dɛ, k'u kɛlen bɛ ka jan de da an ɲɛ Kidali. Ne m'a fɔ ka tɛmɛ yan. Ala, a tɛ si bɔ Segu Tunkara tigɛ kɔnɔ. A ye taa n ka kunun vidéo lajɛ dɔrɔn. Kunun kɔrɔ ni ne ye nin fɔ, Irisiw ye nin sɛbɛn a b'u ka page sanfɛ. Ni mɔgɔ min tɛ page dɔn, n y'a capture écran fana kɛ, parce que n b'a dɔn Assimi Goïta ninnu bɛ sɔn ka taa fɔ ko Irisiw ka jigin, parce que nkalon de ka d'u ye. Bon, Irisiw bɔra ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna. N'aw bɛ fɛ ka Mali information dɔn, aw kana taa Diripa page sanfɛ, a ye taa Irisiw ka page sanfɛ. Walahi, Irisiw de bɛ ka tiɲɛ fɔ bi, n bɛ ka tiɲɛ. Et puis Irisiw ye partenaire ɲɛnama de. Et puis Irisiw m'an janfa dɛ. Dɔw bɛ taa bɔ, ah, Irisiw ya, Irisiw m'an janfa dɛ. Assimi de Irisiw janfa. Ko in kɔnɔ ka dun dɛ. Assimi tun bɛ fɛ ka Mali nord di jamana dɔw de ma minnu ni Irisiw taabolo tɛ kelen. N tɛ fɛ ka jamana ninnu tɔgɔ fɔ. I an u taalen Maroc fɛ, u tun bɛ fɛ Maroc teri jamana dɔw bɛ yen, n tɛ fɛ k'u tɔgɔ fɔ, u tun bɛ fɛ ka taga base militaire dɔw de ma. O jamana dun ni Algérie man di. Kɛlɛ kun bɛɛ filɛ. Irisiw t'o fana fɛ. A bolo k'a ye M5 ni IBK mɔgɔw ɲagami cogoya min na, nka fɔ ka to ni basi ni zamɛ ɲagami ɲɔgɔn na k'o don maliyɛnw kɔnɔ ka kɔnɔni bila maliyɛn na, a bolo ko bɛ marcher ni Irisiw ye. Irisiw fana y'i sigi k'a lajɛ de sisan n'a kelen bɛ se a ka taa Kidali. Irisiw kɔni bɛ se k'an dɛmɛ farapuw la, mais Irisiw y'a yira ko n'an taara k'u b'an ka sɔrɔsiw minɛ. Ni ma bɔ Segu Tunkara da, ni nin kun bɔra ne da, kunfinden wulu fatɔw u tun bɛ bɔ fan bɛɛ. A y'an ka armée démoraliser. Oh wayi, aw bolo ko jamana bɛ jɔ ni Irisiw tilala k'a sɛbɛn tuguni k'ale bɛ ka nin kuma mun fɔ k'a tɛ diya mɔgɔ caman ye dɛ. Irisiw a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ k'olu b'a dɔn ko ni nin kuma fɔra k'a tɛ diya mɔgɔ caman ye, ko mais ko tiɲɛ de ye nin ye. Maliyɛnw, siksi barabila, ne bɔra kuma la, aw kan bɛn.